juma ye avril kalo tile 10 ani 9 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma sinsin an ka fangatigilamɔgɔw olu ka kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ minisiri olu ka ladala ɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ ni minisiri min ni ale bɔla Niger marabolo kɔnɔna na ni ale yɛrɛ Niger pétrole ko o minisiri ye Barke ale bɔla ka na bɔna o yɛrɛ kɔni kɛ an ka ba Maliba o kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni nu o yɛrɛ ye ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni sigi kosɛbɛ ɲɔgɔn dalajɛ ninnu yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛna dɛmɛ a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna dɛmɛ o yɛrɛ kɔni don an ka ba Maliba o yɛrɛ kɔni ma ko u bɛna gasoil litre ko o yɛrɛ kɔni dɛmɛ don an ka ba Maliba ma o tɛmɛnen kɔfɛ ɲɔgɔn dalajɛ ninnu yɛrɛ fɛnɛ kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna pétrole dilanyɔrɔ dɔ ko o yɛrɛ kɔni dayɛlɛ Niger marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Donso u y'a yira k'a fɔ pétrole dilanyɔrɔ in o yɛrɛ kɔni bɛ ka dilan kun min kama o kunba yɛrɛ de walasa AES jamanaw ni an bɛ olu wele ko cɛncɛn ka jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali ale ni Burkina dɛmɛ o bɛ se ka don olu ma cogoya min na ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye an ka fangatigilamɔgɔ ma ani Mali marabolo maaw bɛɛ lajɛlen ma ko walasa baaraɲɔgɔn min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni jamana damadɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ kɔni bɛ se ka sinsin cogoya min na ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye an ka fangatigilamɔgɔ ma ka sabu kɛ jamanadenw olu yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ Mali ale ni Burkina Niger baaraɲɔgɔnya minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka sinsin halisa u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ni jamana ninnu ko ninnu bɛɛ ye jamana kelenw ye ko ninnu bɛɛ kan ka don da kelen fɛ u kan ka bɔ da kelen fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ɲɔgɔn dalajɛ ninnu yɛrɛ fɛnɛ kɛnɛ kan tuguni an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye parti politique ye ko ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni ɲɔgirinnen ninnu waati in na ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka dabɔ min kama ko o de walasa an ka ba Maliba ale bɛ se ka basigi lakana o bɛ se ka sabati jamana o kɔnɔna na cogoya min na ka sabu kɛ kabi nin wagati damadɔ in na a kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni yirala k'a fɔ ko parti politique olu yɛrɛ kɔni baara bɛna ɲɔngiri mankan o yɛrɛ kɔni cayala kosɛbɛ a yirala k'a fɔ jamanadenw ko ninnu bɛɛ bɛ ka kɛ olu de kama walasa lakana o bɛ se ka basabati. Kalanko kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye fonction publique ye ni an bɛ ale wele ko forobaca ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya yira k'a fɔ ko u bɛna maa 100 ɲɔgɔn ekɔliden yɛrɛ kɔni ta maa minnu yɛrɛ ni olu bɔla IFM na ani maa minnu ni olu bɔla INSP la o hukumu kɔnɔna na syndicat olu yɛrɛ kɔni wulila ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko maa kofɔta minnu yɛrɛ kɔni ko fɔla tantɔ ko o yɛrɛ kɔni ka dɔgɔ kosɛbɛ ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka laɲini kɛ walasa dɔwɛrɛ bɛ se walasa caman o yɛrɛ kɔni bɛ se ka fara ni maa kofɔta ninnu ka cogoya min na. Comité du pilotage dialogue intermalien pour la paix et la réconciliation a yirala k'a fɔ ale baro halisa a bala ka waleya an ka ba Maliba o kɔnɔna na ale ɲɛmaaba Ousmane Isufi Mayiga ale yɛrɛ kɔni wulila ka se an ka marabolo mɔgɔ caman ma fɛn min yɛrɛ kɔni ye jɛkulu caman ye a tilala tuguni ka wuli ka se an ka première dame kɔrɔ olu yɛrɛ kɔni caman ma walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ni kumaɲɔgɔnya in ye o yɛrɛ kɔni bɛ se ka basabati an ka ba Maliba kɔnɔna na walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i hakilinata o yɛrɛ kɔni di an ka ba Maliba kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala ka se an ka kalanso yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin baaraw ye a lakilenni bɛ se ka kɛ cogoya min na jamanaden bɛɛ ale bɛ se ka a hakilina di cogoya min na ko o baaraw ko olu wale. An bɛ taa vacances ale marabolo kɔnɔna na dɔgɔkun caman a yirala k'a fɔ ko bingani wale o yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya vacances kaw olu fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na kunu alamisadon avril kalo tile 18 san 2024 kɔnɔna na vacances dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'u ka dusumagoya ko o yɛrɛ kɔni yira u ka marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na u y'a yira k'a fɔ ko bingani wale ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka caya olu ka marabolo kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni de bɛ ka kɛ sababu ye k'a to olu yɛrɛ bɛ ka fɛ ka wuli ka jɔ ka kuma fangatigilamɔgɔ fɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ka militaire ko o dɔ o yɛrɛ kɔni bɛ se ka labɛn u ka zone ko biya Peru ani o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko ka patrouille ko o yɛrɛ kɔni sabati kosɛbɛ u ka marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni sera o yɛrɛ kɔni tigɛ vacances fan 14 bɛɛ lajɛlen na walasa u ka laɲini o bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na. An
anga ba maliba were kɔnɔna na edem ma olu yɛrɛ kɔni ka ko kun gɛlɛyalen don waati min na maa caman wɛrɛ kɔni kun minɛna u ka baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni na kunu alamisa don avril kalo tile 18 san 2024 kɔnɔna na u bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni kun ye maa minnu ni olu nɔna minɛ u y'a yira k'a fɔ ko liberté provisoire ko u y'o o di maa 4 ɲɔgɔn kɔ kɔni ma u y'a yira k'a fɔ liberté provisoire o dila maa 4 ɲɔgɔn kɔ ma fɛn min yɛrɛ kɔni ye Joseph Teraye Mamadu Sidibe Aminata Nyanga ale ni Ousmane Traoré olu yɛrɛ kɔni ka liberté provisoire o dila olu ma u y'a yira k'a fɔ maa 4 ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni ma liberté provisoire sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye ministre kɔrɔ ye Seydou Lamini Traoré o tɛmɛnen kɔfɛ Barou Kourechi ani Buba olu yɛrɛ kɔni ma liberté provisoire sɔrɔ halisa. An bɛ taa Kaye an ka ba Maliba ale région fɔlɔ la a yirala k'a fɔ an ka kalanko ministre ni ale bɛ wele ko Mamadou Sy Savané ale yɛrɛ kɔni bɔla ka wulikajɔ kɛ ka i kunda Kaye ka olu yɛrɛ kɔni bara kan alamisa don avril kalo tile 18 san 2024 kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni kunbɛnna ni Kaye marabolo ɲɛmɔgɔ ye colonel major Musa Sumare u y'a yira k'a fɔ ale ka tagali yɛrɛ kunba ye min ye o de ka t'i ɲɛda Kaye dini o yɛrɛ kɔni lycée public kan ni a yirala k'a fɔ an ka camancɛ fanga ale yɛrɛ kɔni kun ye tigɛnɔbila o yɛrɛ kɔni kɛ yen nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni o premier pierre o yɛrɛ kɔni kun dalen a yirala k'a fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ani colonel major Musa Sumare u tilala ka u kunda lycée dugukolo konare o yɛrɛ kɔni kan ka taa o yɛrɛ kɔni baaraw u fɛnɛ lajɛ ka sabu kɛ u yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka labɛn kɛ ka kilasi dɔ ko o yɛrɛ kɔni jɔ ka fara o yɛrɛ kɔni kalanso ninnu kan. ni jɔrɔ o banna jagokɛlaw ni diɲɛ magobatigiw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni kuma et frère cargo express ale sababuya la k'u cogo sini jamana o kɔnɔna la ka se ka africains ni ka olu lafiya minan ci o la i b'a fɛ ka i ka minan ci kana ba Maliba o kɔnɔna la k'a ci ka taa Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma et frère cargo express bɛ i ka minan ni ka a emballé fo k'a ɲa k'a ci ka taa i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ka minan ma dayɛlɛ ka sɔrɔ i ka minan fana ma tunu o kuma la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ ba Maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka wari ci ka taga Chine jamana kɔnɔna la ka minan san ni k'a ci kana di aw ma Mali kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ kuma et frère cargo express bɛ aw ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ye ka aw to aw sigiyɔrɔ la ni ka a ci kana Mali o kɔnɔna la n'aw b'a fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ ka o sɔrɔ a ko kan a ye kisima ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 0086 13 72 80 20 264 kuma ale ka nɛgɛjuru sira 0086 18 52 02 14 547 Mali la yan nɔ Boubacar Kane ale ka nɛgɛjuru sira 78 44 44 42 Mamadou Jabi ale ka nɛgɛjuru sira 71 86 86 02 kuma et frère cargo express ka i to Mali la yan nɔ ka wari ci ka taa Chine jamana kɔnɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ olu de bɛ se ka o k'aw ye damu ani lafiya kɔnɔna la o kuma la a y'u ka nɛgɛjuru siraw banba walasa aw bɛ se ka lafiya minan ci ko la cogoya min na. Du pilotage dialogue intermalien pour la paix et la réconciliation olu yɛrɛ kɔni ma u tɛmɛnen kɔfɛ première dame olu yɛrɛ kɔni na u y'a yira k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnya hakilina di okumu kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni wulila ka se Ɲoro Sorifukɛ ale yɛrɛ kɔni ma bu ye ka taa ale ɲininka a hakilina la fɛn min yɛrɛ kɔni ye dialogue intermalien ye o okumu kɔnɔna na bu ye ale kɔni ye hakilina di k'a yira k'a fɔ ko jamanaden bɛɛ kɔni kan ka a hakilina di nin ko in na ko jamanaden fosi man ka bɔ fosi la ko bɛɛ lajɛlen kan ka a hakilina o yɛrɛ kɔni di jamana jɔli la a y'a yira k'a fɔ ko ni jamanaden bɛɛ olu yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ko o hakilina di ko o yɛrɛ kɔni bɛ na ni basigi o ye an ka ba Maliba kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala ka ɲininkali wɛrɛ tɛ ŋɔ a la fɛn min yɛrɛ kɔni ye jamana ɲɛmɔgɔ kala tɛ n'a sɔrɔ o yɛrɛ kɔni bɛ se ka labɛn walima n'a sɔrɔ ni o tɛ se ka labɛn o hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ min fɔ jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ye ko nin wagati in yɛrɛ kɔni na ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye jamana ɲɛmɔgɔ kala tɛ yɛrɛ kɔni man ka kɛ sisan nɔ fɔlɔ ko o tɛ priorité ye ko jamanaden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka hakilinaw ko olu yɛrɛ kɔni kɛ kelen ko n'o yɛrɛ kɔni kɛla ko jamana ɲɛmɔgɔ kala ta ko o yɛrɛ kɔni bɛ se ka sigi sen kan ko nka ko nin cogoya in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a kɛli o ma nɔgɔn. An bɛ
an bɛ taa burakaw olu fɛ yen nɔ ni olu bɛ Yiroso marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun o yɛrɛ kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni maa sigiɲɔgɔn dɔw olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ minnu bɔla Burkina Tasi la o marabolo kɔnɔna na bingani wale ko o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to olu yɛrɛ kɔni ni frontière ko o yɛrɛ kɔni dansigi ka don Yiroso marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la burakaw olu fɛ yen nɔ ka taa i kalifa o yɛrɛ kɔni don o marabolo maaw la kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ bingani walekɛlaw olu de dola ninnu ka marabolo ko o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na duguden bɛɛ ko o dusukun kami o de kɔni kɛla sababu ye k'a to ni marabolo maaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ wulila k'u ka minɛn k'u yɛrɛ kɔni cɛ ka na u kalifa o yɛrɛ kɔni don burakaw olu kɔnɔna na halisa Ala ka jamana in basigi. L'état-major général des armées ale yɛrɛ kɔni bɔla ka fasodenw ko olu ladɔnniya a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu ka wulikajɔ dɔ o yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan ale bɔla ka fasodenw ko olu yɛrɛ kɔni ladɔnniya ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu ka wulikajɔ dɔ o yɛrɛ kɔni sen fɛ luwarokaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la luwani ko o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni tigɛ da banbagaci ɲɛmɔgɔba dɔ o yɛrɛ kɔni kan ni ale bɛ wele ko Ali Seku alias Juradi ko u yɛrɛ kɔni dankari kɛ ale yɛrɛ kɔni ni na ani a nɔfɛmɔgɔ caman min yɛrɛ kɔni a kɛla avril kalo tile 12 san 2024 kɔnɔna na nka fɛn min yɛrɛ kɔni an ka fanga tigilamɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bila kunu alamisa don avril kalo tile 18 san 2024 kɔnɔna na. An bɛ to an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na a yirala k'a fɔ avril kalo tile 15 san 2024 kɔnɔna na an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni banbagaciw olu yɛrɛ kɔni kari ɲɔgɔn na o yɛrɛ kɔni kɛ Bana ale ni Kabiola ni o bɛ Sofara marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ an ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni wulikajɔba o yɛrɛ kɔni kɛ min kɔni kɛla sababu ye k'a to banbagaci caman o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na. An bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔyan fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidalikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye colonel major Dawuda Sahara ye k'ale yɛrɛ kɔni tala k'a kɛ ɲɛmaaba ye région militaire 7nan o yɛrɛ kɔni na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Keniyakaw olu yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya dɔ bila k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye u ka kɛlɛkɛcɛw olu ka ɲɛmaa ye ni ale bɛ wele ko Francis Omodi Ola ko ale ni maa 9 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na heliko dɔ o yɛrɛ kɔni ka binni senfɛ kunu alamisa don avril kalo tile 18 san 2024 kɔnɔna na. Kɔkan kibaruw la an bɛ taa Iran ale ni Israel a yirala k'a fɔ nin wagati damadɔ in yɛrɛ kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn faamuyabaliya o yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya kosɛbɛ nin jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Iran ye ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka mugu jugu ko o yɛrɛ kɔni fili a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni na ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye Israel ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka mugu jugu ko o yɛrɛ kɔni fili Irankaw olu yɛrɛ kɔni bala Irankaw olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni sigilen tɛna to ko olu yɛrɛ kɔni bɛ tila ka na Israel ka ale jaabi halisa Ala ka ji o Ala k'o kɛ nin jamana fila ninnu ka kɛlɛ a fura ye.